Alamsa November kalo kile muga an wolonfila san ba fila ni muga an duuru DMS-TV cɛna muso aw ni ce aw ni yantuma aw bisimila aw ka ko kan kibaru kɛnɛ kan foli ani tanu b'an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka ko kan kibaru ni y'o wagati seli foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu dɔw kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ kunnafoni daminɛ la bi ka sanga ni Mali finitigilakaw ka opération baw yɛrɛ kɔni o ko hukumu de la an y'a ye k'a fɔ ko ni wagati laban yɛrɛ kɔnɔna Mali finitigilakaw k'olu ye opération belebele yɛrɛ kɔni kɛ Sikaso région yɛrɛ kɔnɔna na yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ Côte d'Ivoire ale dancɛ yɛrɛ la k'u ye opération belebele yɛrɛ kɛ zone min yɛrɛ kɔnɔna ko zone yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula kuma caman yɛrɛ bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni caman de bɛ tu u daga sigiyɔrɔ kɛ o yɔrɔ ninnu ye walima u tɛmɛ siraw fana Mali finitigilakaw ka ni opération yɛrɛ kun bɛɛ lajɛlen ne kun ye walasa ka bamaci wale maa ninnu daga sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ wa fana ka dankari u ka boli yɛrɛ kɔnɔna ka taga jamana wɛrɛw yɛrɛ fana kɔnɔ ale ni ka Mali jamana sudiyanfa yɛrɛ kɔni lakana kosɛbɛ k'u ka ni opération belebele yɛrɛ kɔni kɛra finkolo de ni o bɛ Sikaso région yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mandela kungo yɛrɛ kɔnɔna na ko yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ko bamaci wale maa caman yɛrɛ kɔni k'u daga sigiyɔrɔ ye o yɔrɔ ninnu ye nka kan ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni taara o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ni ka taga o yɔrɔ ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ci source locale dɔw ka kɔrɔfɔla olu y'a yira k'a fɔ ko bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni jatigɛra kosɛbɛ o kelen ka Mali finitigilaka ninnu kɔni ye o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la caman yɛrɛ kɔni bolila ka taga k'u ka moto yɛrɛ to dɔw yɛrɛ fana bolila ka taga k'u ka maramafɛnw yɛrɛ caman to u kɔni bolila teliya yɛrɛ kɔni na k'u kɔni ma se ka wagati yɛrɛ de sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ se k'u labɛn walasa k'u yɛrɛ kɔni defan kosɛbɛ nka k'u ye hakilina min yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'o de ye boli yɛrɛ ye nin b'a yira k'a fɔ ko Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka baara ɲumanba yɛrɛ de kɔni kɛ baara min yɛrɛ kɔni na ni u ye sebaya yɛrɛ sɔrɔ o la ko Mali finitigilakaw kelen kɔ ka bamaci wale maa ninnu daga sigiyɔrɔ ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛ k'u kɔni tagamana ka taga fo Côte d'Ivoire ale ni Mali dancɛw yɛrɛ kɔni na ka taga lajɛ ni bamaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni bolila ka taga o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ale ni ka o sira ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ datugu walasa u kana se ka boli ka taga jamana wɛrɛw yɛrɛ fana kɔnɔna na wa u ka tagama yɛrɛ kɔni senni fo Côte d'Ivoire dancɛ yɛrɛ kɔnɔna u y'o kɛ walasa bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ka na cari kosɛbɛ ka taga yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ la walima u kana t'u dagaw yɛrɛ sigi dugu wɛrɛw fana kɔnɔ wa u bɛ fɛ ka yɛrɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la k'a fɔ ko Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ Mali région bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna wa fana k'u hakili b'u la fana Mali finitigilakaw ninnu yɛrɛ kɔni tora o zone ninnu yɛrɛ la walasa k'o yɔrɔ in kɔlɔsi kosɛbɛ ale ni ka kungo kɔnɔna ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana woloma walasa bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ka na sigi ka na u sigi o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la tuguni a kɔni bɛ wagati dama dama yɛrɛ kɔni bɔ Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka pression ba yɛrɛ de kɔni sigi bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu ye k'u fanga yɛrɛ kɔni dɔgɔya sabula u sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛna Mali armɛw yɛrɛ kɔni fɛ wa fana u bolila ka taga k'u ka maramafɛn caman yɛrɛ kɔni fana to wa yɔrɔ yɛrɛ kɔni t'u bolo tuguni yɔrɔ min yɛrɛ la u bɛ se ka taga ka tugu fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ minnu na walima k'u dogo ale ni k'u ka walejugu yɛrɛ kɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ fana la ni wale yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye ka bamaci wale maa ninnu ka minasi caman yɛrɛ de kɔni dɔgɔya u mara ninnu yɛrɛ kɔnɔna na nin yɔrɔ la an bɛ an ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɔ u ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna na ale ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ lakanani fana la Union africaine ale ni Union européenne olu ka lajɛba yɛrɛ kɔni senfɛ Senegal jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Jomayi Fayi yɛrɛ ye ale ye sinsin kumaba dɔ kan ni o de ye k'a fɔ ko diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka baaraw yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ni k'u hakilinaw yɛrɛ fana di ɲɔgɔn ma wa y'a yira k'a fɔ ko fara ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kan ka kɛ tilennenya ale ni jɛlenya yɛrɛ de kan wa fana ko responsabilité bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kan ka tila jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a man ka to jamana kelen yɛrɛ kɔni bolo wa fana ko jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka diɲɛ sariya belebelew yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bato Basiru Jomayi Fayi ale y'i sinsin ni kuma belebele ninnu yɛrɛ de kɔni ka diɲɛ jamana ɲɛmaaw ka lajɛba yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni kɛra Luanda yɛrɛ la wa a ye welewelema-da yɛrɛ kɔni kɛ k'a fɔ ko diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kelen ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min yɛrɛ la ale ni farati walima tiɲɛni minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ région yɛrɛ kɔnɔna na ni ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bali wa a y'a yira k'a fɔ ko walasa lakana ale ni bɛn yɛrɛ kɔni ka sabati Afrique jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko fo ni jamana ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ale ni finitigilakaw yɛrɛ ka ci de y'an baara k'u ka wari sabatilen yɛrɛ kɔni di olu ma walasa u bɛ se k'u ka baaraw yɛrɛ kɛ cogo ɲuman cogo min yɛrɛ la ale ni fangaba yɛrɛ bɛ se ka don u yɛrɛ la cogo min yɛrɛ la ani u ka baara ninnu yɛrɛ kuntagala yɛrɛ bɛ se ka janya cogo min yɛrɛ la o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ Basiru Jomayi Fayi ni o ye Senegal jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye ale ye Senegal jamana ka cɛsiri yɛrɛ yira sabula ko Senegal ale bɛ ka seko n'a dɔnko bɛɛ lajɛlen
yɛrɛ kɛ ka dankari maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa tunga yɛrɛ kɔni na jisiraw yɛrɛ kɔni fɛ ani sensiraw yɛrɛ fɛ wa a ye sinsin ka tuguni k'a fɔ ko walasa lakana yɛrɛ kɔni ka sabati jamana ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kelen ye wa fana k'u kan k'u cɛ yɛrɛ kɔni siri walasa u k'u ka population maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana de protéger. Union africaine ale ni Union européenne olu ka lajɛba belebele yɛrɛ kɔni kɛra Angola faaba yɛrɛ la ni o ye Luanda yɛrɛ kɔni yɔrɔ min na ni diɲɛ jamana ɲɛma caman yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taga kuma bɛn lakana ale ni fara ɲɔgɔnkaw yɛrɛ fana kan. Novembre kalo tile 24 su ka dugu jɛ Novembre kalo tile 25 a yirala k'a fɔ ko kasara juguba yɛrɛ de kɔni kɛra Sutal zone industrielle dɔ la ni o bɛ Londres ouest yanfa yɛrɛ de fɛ. Source locale ka kɔrɔfɔla olu y'a yira k'a fɔ ko tasuma yɛrɛ kɔni k'u fanga yɛrɛ ka bon kosɛbɛ ko hali k'i to yɔrɔ jan yɛrɛ kɔni k'i kun bɛ tasuma yɛrɛ kɔni wa fana ko a kɛra sababu ye ko bâtiment minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ o zone industrielle yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ ko olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana ye dɔ sɔrɔ tasuma yɛrɛ la nka Londres pompier maaw yɛrɛ kɔni u ka équipe caman yɛrɛ kɔni bila ka taga teliya yɛrɛ kɔni na o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la walasa u bɛ se ka taa tasuma yɛrɛ faga teliya la o pompier maa ninnu yɛrɛ kɔni ye baara kɛ waati caman yɛrɛ kɔnɔna na walasa tasuma yɛrɛ bɛ se ka faga ka na se ka se yɔrɔ wɛrɛw fana ma u ka pompier maa ninnu yɛrɛ kɔni y'a fɔ maa minnu yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la k'u ka t'u ka so yɛrɛ kɔnɔna na u k'u ka fenêtre yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ datugu walasa u bɛ se ka tanga ka bɔ sisi yɛrɛ kɔni ma kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko sisan pompier maaw yɛrɛ kɔni m'a yira k'a fɔ ko n'a sɔrɔ mɔgɔ hakɛya min yɛrɛ kɔni tora nin ko in yɛrɛ la ko nka ko pompier maa ninnu yɛrɛ kɔni ye maa caman yɛrɛ de kɔni labɔli ka bɔ zone yɛrɛ kɔnɔna na walasa u ka na to o ko in yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka tasuma yɛrɛ minɛ zone industrielle yɛrɛ kɔnɔna na u ka autorité maaw yɛrɛ kɔni m'u da don kuma yɛrɛ kɔnɔna na ko nka k'u yɛrɛ kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni lawuli k'a lajɛ fɛn min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tasuma yɛrɛ lawuli source locale y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ ko produit inflammable de n'o de ye k'a fɔ ko tasuma ma fɛn dɔw yɛrɛ kɔni sabula zone industrielle ninnu yɛrɛ kɔni na o caman yɛrɛ kɔni bɛ labaara yen yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ko nin kasara sugu ninnu yɛrɛ kɔni mana kɛ nin yɔrɔ sugu ninnu yɛrɛ kɔni na ko ye farati belebele yɛrɛ de ye sabula ko maa caman yɛrɛ de bɛ baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlɔ ninnu yɛrɛ la wa fana sɔrɔko yɛrɛ kɔni ta fanfɛ k'a bɛ se ka kɛ sababu ye k'u bɔnɛ wari caman yɛrɛ de la nin yɔrɔ yɛrɛ la an bɛ welewelemada kɛ ni ka ɲɛsin zone industrielle baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma u k'u janto yɛrɛ la kosɛbɛ nin baarakɛyɔrɔ ninnu yɛrɛ la sabula fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka tasuma yɛrɛ kɔni lawuli zone yɛrɛ kɔnɔna na u k'u yɔrɔ majanya ka bɔ u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma. Karata tɛmɛnen Novembre kalo tile 25 san 2025 a yirala k'a fɔ ko Russie jamana ɲɛmaa ni o ye Vladimir Putin yɛrɛ k'ale yɛrɛ kɔni taara Kyrgyzstan dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye Asie jamana yɛrɛ de ye ko a bɛna taga tile 3 tagama yɛrɛ de la o yɔrɔ yɛrɛ la k'a ka taama yɛrɛ taama kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ de sabula a tagara o dugu yɛrɛ kɔnɔna na walasa ani olu ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛ se ka taga kuma u ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kan ko Kyrgyzstan ale ni Russie yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko laadala ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa fana ko jɛɲɔgɔnya wɛrɛw yɛrɛ fana b'u ni ɲɔgɔn cɛ minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ lakana ko ale ni sɔrɔ ko énergie ko yɛrɛ fana kan ko wa fana ko kuma caman Russie fintigilakaw yɛrɛ fana bɛ taga Kyrgyzstan dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni ka taga opération yɛrɛ kɛ yen sabula ko Russie ka base militaire dɔ yɛrɛ sigilen yɛrɛ de bɛ Kyrgyzstan jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a ka tile 3 taama yɛrɛ kɔnɔna na k'a ni Kyrgyzstan jamana ɲɛmaa de kan ka ɲɔgɔn ye ni o tɔgɔ de ye ko Sadir Japarov walasa u bɛ se ka kuma cogo min yɛrɛ la u ka sɔrɔ ko jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ ka ale n'u ka kuranko yɛrɛ ale ni gazko yɛrɛ fana ka fɔ ka taa se lakanako yɛrɛ ta fanfɛlaw yɛrɛ fana la ale ni ka dankari bamacɛwale maaw yɛrɛ ka daga sigili yɛrɛ kɔnɔ la u ka jamana kɔnɔna na wa u bɛ kuma fana u ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ sinsin yɛrɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la organisation minnu yɛrɛ b'u ka région yɛrɛ fana kɔnɔ nin taama sugu in b'a yira k'a fɔ ko nin jamana ɲɛmaa fila ninnu yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ wa fana ko bɛ k'u cɛsiri kosɛbɛ jamana fila ninnu yɛrɛ ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ fana kan ko Russie jamana ɲɛmaa ale taara nin taama yɛrɛ kɔni kɛ Kyrgyzstan jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula k'a bɛ ka jɛɲɔgɔnya kuraw yɛrɛ de kɔni ɲini a yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin wagati yɛrɛ kɔnɔna gɛlɛyaba min yɛrɛ kɔni bɛ jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ min ye Kyrgyzstan yɛrɛ kɔni ta fanfɛla ye ale yɛrɛ kɔni bɛ ka investisseur caman yɛrɛ kɔni lase a yɛrɛ ma wa fana a bɛ fɛ k'a ni Moscou yɛrɛ ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ fana tɔgɔ sinsin kosɛbɛ nin m'a yira k'a fɔ ko Moscou ni o ye Russie faaba yɛrɛ ye k'ale yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fanga ba yɛrɛ kɔni sɔrɔ Asie yanfan ninnu yɛrɛ la Russie jamana ɲɛmaa ka nin diplomatique taama yɛrɛ kɔni ye politique ko taama yɛrɛ fana ye wa fana
fɛɛrɛw yɛrɛ de don ka yira jɛma yɛrɛ la k'a fɔ k'u ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni sabatilen yɛrɛ de don kosɛbɛ. Rusi kunnafonidiso dɔw y'a yira k'a fɔ ko Rusi jamana ɲɛmaa ka nin taama yɛrɛ kɔni bɛ kana kɛ sababu ye ka ni jamana yɛrɛ kɔni ka jɛɲɔgɔnyaw sinsin kosɛbɛ. Diɲɛ kunnafonidiso caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko hali k'a sɔrɔ ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni ale ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni ka ca diɲɛ jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko Rusi ale yɛrɛ kɔni bɛ ka taga fɛ yɛrɛ de k'a ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni sinsin ani diɲɛ jamana caman yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Nin de bɛ dan sigi an ka bi ko kan kibaru kan. An kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.